kalo saba tɛmɛna ne kun tɛ yan sisan n segira ka na n bɛ se ka baara kɛ o bɛɛ ye Ala ka baara ye ale de y'a kɛ n seginna ka se aw cɛ la maliyɛnw bɛɛ aw bɛ Mali kɔnɔ aw bɛ Mali kɔ kan ani panafricains bɛɛ n b'aw bɛɛ fo n b'a mɛn don o don k'an to hôpital la ko yɔrɔ bɛɛ bɛɛ b'a ka Ala deli bɛɛ bɛ ka fo Ala k'an ka premier ministre segin a ma bi ne b'aw cɛ la Ala ka baara don aw de ka duwawu don n b'a fɛ ka aw fo maliyɛnw bɛɛ n balimaw n teriw minnu bɛ premier ministre fɛ hali n ka adversaire politique bɛɛ ko Ala k'an ka premier ministre segin a ma bi ne filɛ nin ye aw cɛ la n b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn maliyɛnw bi ye dɔnba ye ne kun b'a fɛ ka fɔlɔ ka président Assimi Goïta fo ale ye ci bila ka fɔ n ye o y'a sɔrɔ maa caman nana maa caman hakili la ko n tɛ sigi ka na président ko ne ma ko ne ka da ale la Ala barika la an ye baara min daminɛ ɲɔgɔn fɛ ale b'a fɛ an ka baara in ka laban ɲɔgɔn fɛ o ye dɔ fara ne ka courage kan o ye dɔ fara fɛn bɛɛ kan président y'o kɛ n b'a fɛ k'o fo o la ale n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a fɛ ka a teriw fo a teriw soldats Malick Diaw ale ye CNT président ye Sadio Kamara Modibo Kone ani Ismail Wage visite o visite u ye min randi ne ma u ko k'an ye baara min daminɛ ɲɔgɔn fɛ olu b'a fɛ an ka laban ɲɔgɔn fɛ k'u fo kɔlitumani ɲando ka gouvernement ministre bɛɛ fo gouvernement membre bɛɛ k'u bɛɛ fo ani n ka vaillante force armée de sécurité a y'a dɔn an ka kɛlɛkɛcɛw courage b'u la u bɛ ka baara min kɛ bi bɛɛ b'a kalama n b'a fɛ k'u fo o la ka tila ka n ka dɔgɔtɔrɔw fo ani a jɛɲɔgɔnw vraiment u y'u occupé n na kosɛbɛ directeur général professeur baw docteurs ani u ka personnel de soutien u bɛɛ o tuma n b'a fɛ ka Institut Pasteur baarakɛlaw bɛɛ fo ka Mali corps médical minnu bɛ jamanadenw furakɛ u bɛɛ fo k'u barikada o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a fɛ ka Abdoulaye Maïga fo parce que a sɔnna fɛn min ma a ka girin kojugu a y'a kɛ ka ɲɛ fana ka to a ka fonction la ministre de l'administration du territoire ani porte-parole du gouvernement a y'a fo joona maliyɛnw ye ko ale filɛ nin ye baara min boloda premier ministre kɔrɔ fɛ CNT ye min sɔnna min ma ka adopté le 2 août 2021 k'ale b'a fɛ ko ka baara kɛ o sira kan a y'a fɔ a y'a kɛ n b'a fɛ ka fo o la Abdoulaye n b'a fɛ k'i fo kosɛbɛ i ye discours min kalan 117e session la aux Nations Unies à New York k'i fo maliyɛnw y'i kunbɛn cogo min na k'i fo i ye kuma minnu fɔ maliyɛnw b'a fɛ ka fɛn min mɛn e y'o de fɔ donc i kumana président tɔgɔ la maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la n b'a fɛ k'i fo o la o ma bali ne na o peut-être a bɛ se ka bali mɔgɔ wɛrɛ la mais ne b'a dɔn ko aw ka génération ne bɛ to k'a fɔ o ye génération Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn civil ani finitigiw k'u fo n b'a fɛ k'aw hakili sɔn k'aw hakili jigin Assimi ka kuma dɔ la
ako Mali jeunesse ma kwale jeune de n'ale échouera ina fo jeunesse be échouera o kuma yin akabo kojugu na wi jatimneke asimina no femogo be finitigu ani civilu ulka génération min do wi conscience bas d'état ko fo Afrique Mali ka kuraya Afrique fana ka kuraya ulka génération min ta fe ka to ko fe a ba fe ka tanye ba fo mima tuba kanu ko transformation numérique o kana teme uluka o génération mi révolté lun asimina no femogo finitigu ani soldat ani civilu ou revêtement do parce que dobe minum hakilla africain te se ka barke u yerema dongo do fodo ku deme dongo do fodo ka hakili duma u te se ka ku famu yerema u betoka yelema décision min beta yoro were la kata u impose la u betoka do comme inafo u bete la sana ka file la be bola kata fusini ka file la asimi na no femo ko u bana u te soma tuguni o ye génération mi ye décision ta ko relation min be anga jamana doce min ban dominer dongo do ko bana fiu kulte soma tuguni o kera Mali kono c'est ka awla son mirila parce que c'est pas par hasard qu'il y a kera Mali kono tasuma min wulila Mali kono ani étincelle min wulila Mali la abe au clé abe si Afrique bella et bi président Yafo ko rectification fo beka famu abe fen sabaka Mali horoya ika abatu ni Mali est partenaire minta Mali yere bese ka partenaire sugandi machite di doadal asabana Mali peuple ka intérêt au fin saba au début nyemgo begide ni ba fe ka Mali tanye o di kama utara assignation de la refondation la Malion be farle nyogonka o maddi nyoko maddi ka ke Mali la ka kuma ka fokanga sigi anga la da kroka o di kama bi kuma o do be o ba foto ba ko rectification de la transition min kera le 24 mai 2021 min kera mekalo mugani nani 2021 kono ani Conseil national de transition ani Assise nationale de la refondation ani Mali kura ani refondation yere o kuma nunu sisa o dora be hakilla parce que gouvernement ye barake asimina no femogo e baranyumanke ala barkala ni aw malion be aw be kanema aw be kofe be barake 2021 pour que do malion hakilla bibina ambe ka min fe ala ka barka do malion la ala ka barka do nga jamana la o di kama ko sisa be ka nga franyon kam be ka do dakelen fe ka bo dakelen fe nambe kuma ambe kuma anga sokono ma woma ni ba fe transition ka réussi bibina Mali majorité be ba fo ku ba fe transition ka réussi ikera politique mo wo ikera barakelaw ike kenyereo ike homme de culture ikera minumbe misiri ni église la ani mimbe dinawere maraw bolo be kanga franyon ka bi pour que anga Mali sauver ka Mali sauver considération franfasia mimbe ani nyoncha ango bo dabla bi anga franyon ka kanga jamana sauver o de be anga anki jamana bawe o de man ko mbaw fu ka wal nyumando mba ala barkada
ala ka barka don maliyɛnw bɛɛ la aw bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔkɔ ani afiriki jamana bɛɛ la ala ka barka don an na an ka jamana ka se ka taa ɲɛ hakɛto b'a la sali ala ma